bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na.
Juma me kalo tile kɔnɔntɔn san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ a ɲɛna sa k'aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Jani ale ka kibaruyaw kɛnɛ ka Keba Jalo ale bɛ yan fila fɔlɔ don sɔgɔmada in na an bɛ taa min ye amashashikaw fɛ yen Keba kunungo armée Mali ni Algérie dancɛ la ale ye drone fila gosi k'o bɔ k'o bin baaraw kɛcogo ɲɛna gasima ye a ko la fo drone ninnu lajabali kɔ olu masiri tabaw ka wulikajɔ min bɛ senna AES Bangunga olu fana ye nɔbɔ ka nɔkura bɔ ka tila k'a yira sa k'a fɔ nin waati na Keba duguma cɛw b'u sɔn cogo min Sangolo fana na an ka pankuru kɛlen don o fana masa ye Bamakɔ y'a ka kɛ ni parti politique ka bɔli ye Ibrahima Elbeshir Cham ko ale minɛna kunungo parti yɛlɛma maaw y'a yira k'a fɔ k'u ka tɔnnen don Alassane Aba n'o ye filani ye Kodem secrétaire général k'ale fana minɛna a ka du kɔnɔ Keba bɛrɛbɛrɛlitɔw olu minnu kun ye welewelemada kɛ fo ka taa se kunungo sɔrɔ ma a kunko kuma kun bɛ sama na nka u yɛrɛ ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko maaw ka basigi ni ɲɛmajɔ kɛ ko yaasa min ye welewelemada kura minnu bɛna kɛ yana olu cɛ sɔgɔmada in na Bamakɔ ba sigilen don i ko nɔnɔkɛnɛ mankan kɔni an m'o mɛn finitigilakaw bɔlen don k'u jɔ dankun na yaasa lakana maaw bɛ se ka taa cogo min na baarakɛyɔrɔ la ka segin cogo min na lafiya kɔnɔna na olu bɛ ka o baara kɛ Premier ministre kunungo ale ye Japongaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila min ye général divisable Mayiga Sa ale ni Yakamoroka olu ka kumaw tɛmɛna min ka Keba i b'o dɔn wa Japongaw fɛ u kan ka salon belebeleba kɛ Mali bɛrɛma yɔrɔ jɔlen don ko hukumu kɔnɔna ko fo an ka y'o kɛnɛ kan a nana ka n'o kuma fɔ Premier ministre ye o waati kelen na min ye Ablaye Diop ye ale ni farafina lasigiden minnu b'an fɛ yan sa ale n'u ye ɲɔgɔn bisimila hakilina kura min bɛ Mali la farafinakaw yɛrɛ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o foli n'o tani kɛra seko ni dɔnko AES Imu a taa n'a bila a bɛ dɔn bi ni Ala sɔnna a ma CICB la nɛgɛ kanɲɛ 10 waati lajɛ bɛ kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara ninnu kɛra cogo min na Aminata Dramane Traoré ale bisimilara Mamu Dafɛ kɛ nin kalo in o denba ye ale ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kibaruyaw olu na kun cɛ n'o ye Union Européenne ale fana b'a ka ɲɛnajɛ la bi Keba 9 mai o tulu ka don ye sa wa Nanzaralakaw ka tɔnba in sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye e bi yan ne bi yan n'Ala sɔnna a ma sɔni samina ninnu walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo Keba k'i fo k'i waleɲuman dɔn n ye min f'i ɲɛna Keba o de don foyi tɛ maaw bolo foyi sababu de bɛ yen i jigi kɛ Ala ye a ka gɛlɛn dɛ nka i jigi kɛ Ala ye Keba politiki baara politiki tɔn politiki fɛɛrɛ politiki miiriya a bɛnnen a ka ɲi a bɛ se ka kɛ nka a kan ka kɛ ni maaninfin yɛrɛ i sigiyɔrɔ i dabolo i ka limanaw i ka sigida i ka kabila i ka jamana o bɛ se ka nafa sɔrɔ min na ka kɛ n'aw ka sigi bɛnni ye Keba foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ma deli ka nin mɛn a fɔ Ala ka sijan d'i ma sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ parti politique caman tun ye welewelemada kɛ Keba k'u bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ minnu bɛ senna bi ko a ma bɛn u ma a ma diya u ye u yɛrɛ ko politique mɔgɔw don Maliyɛn fanba ani Maliyɛn caman olu miirina la bi politique ko taabolo kan ka falen a kan ka don bɛrɛ la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ye politique taabolo min kɔnɔna na o ye maa caman miirina ye nin waati in na parti politique ninnu don olu tɛ o Maliyɛn caman yɛrɛ de bɛ fɛ ko dɔw taabolo ka falen an ka jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen ni maaw kan ka o mago ɲɛ n'o ye olu ka sɔrɔ lafiya la maaninfinw ka taa ni ka seginw ka nɔgɔya adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min
keba kunungo motikaw u ye bataki bila ka na ko tile kɔnɔ olu bɛ kuran sɔrɔ heure 5 moti sɛgɛn kɔlɔbɛ ɲani min ye kurantanya ye baarantanya ye kɔli o bɛ olu la bi kosɛbɛ Mopti nka ko min y'u dabali ban maa tɛ ka se ka wuli k'a kuma fɔ Moti ka se ka se k'i da don a la o de ye maa caman tɔɔrɔ nin waati in na nka maa bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan sabula ɲɛmaaw u kan k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ min kan ka sigi sen ka kuranko la keba ni fɛn bɛ yen bi n'u kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o ye kuranko ye maaw ka hakɛ dɔw bɛ yen maanifin bɛɛ lajɛlen tɛ fudunu ka da fanga ka waati bɛɛ lajɛlen na nka fɛɛrɛ dɔw bɛ yen n'olu sigira sen kan o bɛ maa caman senbɔ ko ninnu na bɛɛ ka damakɛɲɛ fana bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ yen an bɛɛ ye o ka ka fisa jamana yɛrɛ ma a ka fisa a marabaaw ma keba nin waati in na politiki kuma cayalen don keba bi ko ma politiki da dɛ n y'a sɔrɔ Gima la kanu ka kɔrɔ n'a tigiw ye wa politiki a ka kɔrɔ n'a kɛbaw ye sɔgɔmada in na keba an bɛna ɲɔgɔn ye wale dɔ sɔrɔ an bɛna maa dɔ ta maa min ni misali don fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma bɛɛ tɛ ko bɛɛ dɛ keba bamananw ko ten n'i ye muso sinamuso d'a ma k'a ka taa feere sugu la a n'a ti segin dɛ keba n'a galara a t'a don juru la de nin waati in na nin kalo in na maa min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ a y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛn Mali ma a y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛn a ka kabila ma a y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛn a ka sigida ma a y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛn adamadenw dɛmɛli ma an ko Mamadu Konate nanzarakan na u k'a ma ko Saint-Père politiki la n'i ye tɔgɔfɔli kɛ n'i ye ɲinini kɛ n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu bɛ n'olu tɔgɔ tɛ se ka bɔ anw ka tariku la tuguni fiyewu ni Mamadu Konate ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ filanan ye politiki ko ta nasira fɛ keba maa mafalenba min filɛ nin ye ale de ye démocratie tu tigɛli baara kɛ k'a ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu k'a ka denmisɛnw k'olu bolo don sabula maakɔrɔ n'i sera yɔrɔ dɔ la i bɛ ko caman faamu e de bɛ fɛn fin jeninen dɔn sira min bɛ yen n'an bɛ se k'o ta n'an bɛ taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya la n'an bɛ taa an ka bɛɛya la n'an bɛ kɛ an ka malidenya la a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen labɛn sɔgɔmada in na an bɛna kuma maa min kan o ye Cɛwulenba Konate denkɛ ye Mamadu Konate n'a ka di ye a fɔ Kati Keba n'a ka di ye a fɔ Bamakɔ Kura bi maa min ye i tɛgɛnɔ to Mali ka sew la Mali ka sanuyɛlɛw la sɛndika kunda ekɔli karamɔgɔ kunda limana kunda jigiya kunda sigiɲɔgɔnya kunda cɛkɔrɔba in ale de ka kuma b'an bolo yan bi sɔgɔmada in na keba Mamadu Konate politiki maa don a bangena san 1997 Katikaw fɛ yen Faransikaw fɛ yen a waati keba yana anw ka yɛrɛta kɛ u tun bɛ député kalata kɛ an fɛ yan o député kalata senfɛ ale sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ale ni Filidabɔ hali n'o y'a sɔrɔ kalata kun fɔlɔ la Konate n'a ka tɔn maaw olu ma ɲɛ sɔrɔ nka Konate ale taara Faransi sabula a waati la wasabulon tun bɛ yen de wasabulon ɲɛmaa dangan fɔlɔ keba o kɛra ale ye ka kɛɲɛ n'a ka kow faamuya cogo ye a bɛ maaw la maa minnu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ baaraw kɛ kalanso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko William Pointi Gorekaw fɛ yen a ye ekɔli karamɔgɔya kɛ yen ka kalandenya kɛ yen ka tila ka kɛ karamɔgɔ bɔfalen ye min ye dɔnni kɛ ka dɔnni dɔngalakari keba ka na kalan kɛ denmisɛnninw kunna kalanso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Bafulabekaw fɛ yen i bɛ Babaro to dɔn wa e yɛrɛ ti yaala o e kɔni sigilen don yan dɔrɔn n'a yɛrɛ ka dugu ta tɛ bi yɛrɛ i kun ti taa yɔrɔ la yɛrɛ a bɔlen Bafulabe ekɔli karamɔgɔya la a nana Masina Kolokani a ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka na Bamakɔ ekɔli régional la keba
keba ne a fie école régionale de kunye école yi an y'o de kɛ yengoni jegemo bagamara sene o école so ni togo dalono ala bi na be fama ko Mamadou Konate bela jele sona mima oye ka fo folo adamadenya la sigida la lamo min dirama ayo ke akabara kelanye alno ya suratara nanzara ka kalana ka to ke amanyine afaso ko amanyine seko ni dongo mimbe tabia mumbe uka blondala amo fli kerefe ayo ke ka barake berebere lito yanu lugana kelamun tume ke baybo do oye syndicat oye samba kele keme kononton ani mugan san Konate aduna Senegala ayo keleke Sudan kɔnɔna ya fo ka taa nga yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw kulu sigi senga sɛbɛn fɛn fɛn bɛ n'o kun kan ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na a y'i ni di faso ma wa waati o waati u tun b'a minɛ k'a bila kaso la keba colonisation ne y'i kɔ a da olu kɔ a la a tɛlɛbɔ ti taa foyi fɛ dɛ Konate waati o waati u tun b'a bila kaso la a nani to de la semaine fer mo ga grève mun gara keba san ba keleni keme kononton bisabani duru adona o sen fede wuli ka jomi na yo keni barakelaw ye ka chesiri minke ka yira ka foko kambe auna sebe aunye amesaka anjeni rofi mawye kalamunga kalan doni ba aunye la nga ko la ananga tabulo la keba o ya to mawya ye ka donga fo ni mesaka ka nga nyemayi misika kanga nyemna yi keba yitola ka fere sigi senga ka laje ani mamunu ye kalanke to abu fe ayu wele ku kana sa Rassemblement Démocratique Africain na ko mako RDA anana kana o sigili bara buluda aye mamunu wele Wenzen Kulubali no ye Daniel Wenzen Kulubali ye Félix Efod Banyi ka bokor warka o fe dogotoro kuno ma ba chama keba ulu nana nywan soro Bamako ya nga Cameroun ka utlara ku fosi ka bwala de ko ngare ko fe Cameroun yu fosi jamana waro yu fosi nga enfant fe bolo segu turo na taw ulu yu sinsi aka alu ofo bo anyere sinsi alno ya soro ananga jamana maw uka kuntle na kunte kelenye sabula ale hakili kelekura alno asora mabo yere ja ko nana Mamadou Konate ayera kele mununa o kera kele bawye jamana yere politiki ko abesega sigi senga chugodi samba kele ni keme kononton ani bina ni wolonvla aye tama belebele ke Bamako konna na yakeba ya sasa kwa nga yere ma horonya ko ga tali barake ko ni ndoy majade togorba ko te on ont perdu tout boli asoro Bamako e quartier segi dugorote dugotute bako fala ko kuma kun te keba ko ni ndo maja Bamako ya de nga Konate fere mun sigi senga na lere borala sabula ni ko kala le bi joyi chejoro la ma shi sema koma nga pumaka mi no bora da odo ni bola umasega wuli na ye tondo la famia u bela jelen sona maka voko asirasa anganga yerema horonya nyini Konate samba kele ni keme kononton ani bisabani wolonvla san minye farafina ekol karamogo ka syndicaton enfant fe bolo ayo sigi samba kele ni keme kononton ani bina ni duru san minye bloc démocratique ni oye RDA bolo faradoy keba ani mami yo sigi bodo Seydou Traoré te Seydou Traoré do ode Amadou Djigoroni Faye Amadou Djigoroni tume tama de ka bo fo Djigoroni kana Konate fe ni seben u ba seben adama betlaka segina etugoni ola to ko Amadou Seydou Traoré ne a Faye ode ni Konate bara bawke ya saka sega Mali aka politiki ko na aka tanye ko na aka yiruwa ko na aka yerema hore ko kulu sigi senga nga wati mina yere tabike o ya soro Konate ale suma ele mala ola sa joro dira mamima o kara Modibo Keita ale Union Soudanaise octobre 1946 Rassemblement Africain
ale kɛra o ɲɛmaa ye Keba min ye député kalata min kɛra o la 46 la ale ni Modibo de taara ɲɔgɔn fɛ o fana senfɛ tuguni yɛrɛdiya lisi kan a yɛrɛ k'a fɔ sa tako fɔlɔ la n'o y'a sɔrɔ ISRDA cira Filidabo fɛ Keba kalata filanan min kɛra u ye se sɔrɔ o la ale ni Modibo Keyita de donna nka Filidabo ale kun ye se sɔrɔ RDA ale ka lisi kan 51 min ye Modibo Mamadu Konate a kɛra filanan ye tuguni a tilara ka taa wasabulon kɔnɔna na nka min ye k'a daminɛ sa 51 na ka na 56 la a taara ka kɛ député ye tuguni Keba a segira ka taa tuguni Faransi ani Modibo Keyita taara o de la yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan nka waati min na u ye parti politique sigi Keba PSP tun bɛ yen dɛ PSP bila tɔn tɛ dɛ Filidabo ka parti min ye tɔn minnu bɛ n'olu sigira ni olu ye baara kɛ kosɛbɛ ni Mamadu Konate ye baara kɛ olu kɔnɔ kosɛbɛ Keba o tɔn fɔlɔ o ye IPPR ye o tɔn in a donn'o kɔnɔ sabula olu kun ye communiste ka taabolo tun bɛ olu bolo a sera k'o kɛ fo ka taa se waati jan ma min ye Mamadu Konate ye a ka faso kanu a ka jamana dɔnni ani sigida maaw ni jamanadenw hakilinaw tali ka baara kɛ n'o ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila ka jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛ ka maaw ladɔn o kan ka maaw lafaamuya o kan barosigiw ka k'a fɛ yen ka barosigiw k'a ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ yala yala fan o fan a taara yɔrɔ o yɔrɔ politiki kɛcogo ye mun ye politiki nakun ye mun ye a bɛ se ka mun ye mɔgɔw ye san kɔnɔ siɲɛ 2 a bɛ bɔ a bɛ munumunu a bɛ taa jamana kɔnɔnaw la a bɛ taa ɲɛfɔliw kɛ a bɛ se ka kow sigi sen kan cogo min Konate ye nin kɛlɛ bɛɛ kɛ ka n'a tiɲɛ ta k'a di maa minnu ma o ye Modibo Keyita ye nka Konate yɛrɛ a nɔgɔnin fɛ ale bɔlen ko la Keba min ye Barema Bokum ye u ye Barema Bokum dɔn kɔni aha on zone USRDA aussi Moti bolontantere tɔgɔ dalen don ale de la ale de bilara Konate nɔ na députéya la mais o bɛɛ la Modibo Keyita ninnu fana ye ko ta Konate y'a bila yɔrɔ min ka kalanw kɛ ka sew kɛ min ye Mamadu Konate ale ka somayɛlɛmali o kɛra mɛ kalo tile 11 san 1956 san o san 69 Keba o de bɛ na kɛ sini dimanche nata in o hukumu de kɔnɔna na sa an kɔrɔkɛ n'o o ye Musa Konate a ko ko bɛɛ welelen no jolidi la sini Bamakɔ kura yaasa ka se ka taa joli di armée ale ma ale ni banque de sang ma u ka se ka baara kɛ ni o ye o dugusajɛ n'o ye mɛ kalo tile 11 ye n'o yɛrɛ san 69 dafalen ye kuranɛ jigi bɛ kɛ Konatela la Bamakɔ kura duba la bɛɛ lajɛlen welelen no kɛnɛ kan ka na dugawu don kɛ ka se ka baaraw sigi sen kan Keba an bɛ se ka mun fɔ min ye Mamadu Konate bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma k'a fɔ a ye baara mun kɛ a ka politiki baara la waati laban ninnu na sa k'a daminɛ 46 la ka na bila min ye 56 la n'o ye san 1900 novembre kalo tile 28 san 1946 san ka na se san 1956 san 9 kalo 5 ani tile 14 a y'o de kɛ wulikajɔ la yaasa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na Keba novembre kalo tile 10 san 1946 Mamadu Konate a kɛra député ka taa Faransi min ye juin kalo tile 17 san 1951 u y'a ta tuguni k'a kɛ wasaden ye a sigira nɔ na min ye mɛ kalo tile 2 san 1956 san a gayana tuguni Bamakɔ o la sa o y'a sɔrɔ Faransikaw fɛ yen 4e république o de tun bɛ yen a tun bɛ jɛkulu fɔlɔ min kɔnɔna na o ye URR ye Union Progressiste parti min don ale ka surun min ye communiste la Faransikaw fɛ yen o bɔlen kɔ Rassemblement démocratique o kɛra a ka parti ye 46 min sigira sen kan Bamakɔ yan n'a congrès yɛrɛ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan Wenzin Daniel Kulibali ka taa se Félix Houphouët-Boigny ale ni Cameroun ni Tchad ni Benin ani Ghana olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o congrès min kɛnɛ kan
olu fana a donna o tɔn in fana na ka o baara fana kɛ keba nin bɛɛ la Konate tun bɛ miiriya min bila bɛɛ ɲɛfɛ i b'o dɔn wa an ka taabolo an ka tabiyaw an ka seko ani an ka dɔnko ani an ka farafinya an ka baara kɛ n'o ye ka fara nanzaraw ta kan yaasa an bɛ se ka bɔ ko la cogo min na min ye cɛkɔrɔba in ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ salongo an tun taara kaburu dɔ la n y'a f'i ɲɛna cogo min na a fatulen tɔn jɔyɔrɔko la sa Barema Bokum a jɔyɔrɔ dira o de ma nka Mali président fɔlɔ o kɛra Modibo Keyita ye an bɛ nin fɔ bi sabula n'Ala sɔnna a ma sini Mamadu Konate ka san 69 soma yɛlɛmali a baaraw bɛ daminɛ Mamadu Konate ye min bila a kunna keba ko foyi ti faso bɔ ko ni ko n'i y'a ta ni dusu n'i ka diinɛ n'i ŋaniya ye i ka se n'i ka cɛsiri ye ani ka timinandiya ye ko foyi t'a to ko ka dɛsɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko maaninfin i ye min ye i b'o de bila ɲɛfɛ sabula i bɛ miiri o kan de la i bɛ baara kɛ ni o de ye i yɛrɛ ye n'i bɔ o kɔnɔ k'i don minɛn kɔnɔ o b'i kɛ fɛn wɛrɛw ye o b'i kɛ bolo wɛrɛw ye o b'i kɛ baarakɛ wɛrɛw ye o bɛ taa ni sira wɛrɛw fɛ min b'i yɔrɔ jan i yɛrɛ la fɔlɔ k'i yɔrɔ jan i ka denbaya la k'i yɔrɔ jan i ka kabila la k'i yɔrɔ jan i faso la ka miirinaw b'i la min b'a to i tɛ se ka jamana kanu i tɛ se ka jamanadenw kanu i tɛ se ka faso kanu i tɛ se ka miiri keba ko maa kan ka sira fɛn saba ye cɛkɔrɔba in ko ten fɛn min t'i ta ye fɛn min ye bɛɛ ta ye fɛn min ma tana ye i y'a faamu fɛn min t'i ta ye fɛn min ye bɛɛ ta ye ani fɛn min ma tana ye keba nin ye maninka de ye Konate ye maninka de ye e bɛ dɔ dɔn maninka ko la ka tɛmɛ ne kɔni kan an ye nin kɛ bi taasibila ye ka ɲɛsin Saint-Père ma Bamakɔ kɔnɔ yan keba kɛnɛw tɔgɔ dalen don a la dɛ Samaba Mamadu Konate don i b'a dɔn mun na a kɛra Samaba ye Alpha de ko ko a bɛ monument kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u ye commission sigi commission sigilen u taara se du kɔnɔna ye Bamakɔkura k'u ɲininka k'u b'a fɛ ka cɛkɔrɔba photo dɔ sɔrɔ ko ka monument kɛ dudenw ko ko u y'a mɛn a jaru ye a bɛnn'u ma kebaw segira u taara monument dilan koyi monument dilanlen kɔfɛ u y'u wele k'a f'u ɲɛna ko ayi olu ka cɛkɔrɔba n'u ka mɔgɔw ka diinɛ taabolo ye min ye monument kana kɛ cɛkɔrɔba tɔgɔ la u ka fɛn dɔ bila ye min bɛ kɛ tamasiyɛn kan u ka yɔrɔ tɔgɔ d'a la Mamadu Konate tɔgɔ dalen don a la n'i ma fili fana Alizerikaw fɛ yen bɔlɔn dɔw tɔgɔ dalen don a la ye ale ni Moritani ka taa se Burkina fana ma Mamadu Konate tɛ maadenni ye politiki la keba maaw k'a ɲini k'a dɔn maa min don a ye sɛbɛnniw kɛ a ka fatuli don taasibila min kɛra mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i b'o dɔn mɔgɔ b'a la diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye taasibila kɛ n'Ala sɔnna a ma an n'an da don olu la min ye Mamadu Konate mɔgɔw b'a tɔgɔ mɛn pionniers ka dɔnkili l'hymne des pionniers notre père Konate o Konate ne do keba Mamadu Konate bɔlɔntan yɔrɔ fara a ekɔliso kan o Konate ne do a b'a fɔ yɔrɔ ma ko Samaba rond-point a tɔgɔ dalen don ale de la wa min ye Konate ye Bamakɔ kura keba dugulen den don cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko Sumano a si kɔrɔbalen don bi kosɛbɛ salima sini cɛkɔrɔba ka san 67 la n taara baro k'a fɛ keba a bɔra ni ye k'an jɔ a ka soda la a ye Konate tun b'i kunkolo bɔ fenêtre fɛ yɔrɔ min na a banalen fo ka taa s'a ka saya ma ka kalan golo kunna a y'o yira a ko ne ma k'i b'a dɔn ko ale donna kalan na cogo di keba ko bɛɛ tun bɛ taa kalanyɔrɔ fo ale kelen donc don dɔ la de ale taara kalanyɔrɔ a selen ye u y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ kalan na mun na Konate y'a minɛ k'a tɔgɔ sɛbɛn k'a don kalandenw na a seginnen ka na taa so a fa ko a ma ni y'i se ye nin kalanyɔrɔ in na tuguni i ta fila ni cɛ tigɛ cɛkɔrɔbaw tun bɛ sigi gɛlɛ ka Bamakɔkura Konate natɔ ka bɔ kalanyɔrɔ la u y'a kunbɛn u bɛ k'a fɔ ɲɛna ko cɛwulenba Konate denkɛ u bɛ k'a manjamu k'a fɔ ko a y'a fɔ ko kafirikɛba sabula ko k'aw denw tɛ don kalan na aw ma kalan ɲini k'a dɔn aw t'a dɔn dɔnniya ye min ye aw t'a dɔn fɛn ye min ye u ka sɔrɔ ka Seku Sumano d'a ma a ka taa tɔgɔ sɛbɛn ka jɛn n'a ye sabula a ye ɲɛfɔli kɛ somaw ye keba kana don foyi la n'i ma ɲɛfɔ i ye kana don ko foyi la i tɛ min ɲɛdɔn n'i bɛ fɛn o fɛn kanu
a ɲini fɔlɔ i k'a dɔn yanni k'a kanu sɔgɔmada in na nin kun ye an kana ka se tasibila ye ka ɲɛsin an fa in ma min ye Musa ye a ye ci bila kana ka ban baara kan ka kɛ cogo min na ɲɛfɔli kɛra a la hakilila k'a fɔ sa sini ni Ala sɔnna a ma min ye jolidi ye o bɛ kɛ Bamakɔkura bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ kan ka taa jolidi baara in kɛ o fana kɛrɛfɛ fana sinikɛnɛ ni Ala sɔnna a ma janaja saraka bɔ ka taa se dugawu don ma o fana bɛ kɛ Bamakɔkura Konatela yɛrɛ du kɔnɔna na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kibaru bɛ segin ka na kibaruya kɔnɔna na sɔgɔmada in na an bɛ taa wolomasiri tabaw olu ka gun kan fɔlɔ sabula an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko min ye armée ye kunun surɔ min ye Amashasi ye Mali ale ni Algérie dancɛ la Kidal marabolo kɔnɔna na armée ale ye drone 2 ye k'i kun bɔ ka don waati min na u bɛ k'u labɛn k'u b'u ka mugu yari fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye wolomasiri tabaw ye n'o ye Mali taw ye u y'a drone 2 bɛɛ lajɛlen ba dɛbɛ dasi ka t'u yari k'u bɔ k'u bi k'u kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ min ye waleya in ye a kɛra yɔrɔ min na Keba o ye Amashasi de ye Mali ale ni Algérie dancɛ la Tesalit kɔnɔna cercle kɔnɔna waleya in ale kɛra ye min ye baara in ye a kɛra basigi ani lafiya kɔnɔna na armée ka cɛden minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko patrouille aérienne Keba n'olu bɛ munumunu salo kɛ sankolo la waati bɛɛ lajɛlen olu de ye drone 2 in ye k'a sɔrɔ k'u gosi k'u bɔ yen pewu k'u ɲɔɲɔ ka t'u kari u kuru kan min ye baara in ye a kɛra fana a ma bin duguden si kan armée a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi san ani dugu yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Kidal n'a marabolo dɔrɔn tɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o hukumu kelen kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fana ko min ye wolomasiri tabaw ye n'o ye AES taw ye olu kɛlen k'u ka dagaw bɛɛ lajɛlen kɛ daga kelen ye ka da suwa ka kɔnɔgɛ k'o fili Keba munumunu salo sanfɛ ani duguma ko o baaraw fana bɛ ka nɔbɔ bi kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen service de renseignement fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali ta n'o ye Modibo Kone n'a ka cɛdenw ye o y'a to min ye armée ye ale ye baara belebeleba kɛ ani AES jɛkulu Keba général de corps d'armée Modibo Kone a n'a ka cɛdenw dabu ye sunatu ye nin waati in na wulikajɔ Mali kɔnɔna na ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa nin kalo in tile 8 AES cɛdenw ye kibaruya sanuman sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaa dɔw bɛ dancɛw la an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni o de la sa u ye wulikajɔ kɛ ka taa Mali ni Niger dancɛ la ni juguwale ni bamanciwale kɛbaa minnu bɛ ka kɛ ni kibaruya sanuman dilenw ye kilomètre 35 ka taa Indelimani fanfɛ Menaka marabolo kɔnɔna Keba u y'olu fana ba dɛbɛ dasi k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen nɔɔni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin armée ma n'o ye wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu bɛ AES kɔnɔna na ko k'u fo n'o ye force uni AES ale ye chef d'état-major maaw k'u fo ka timinanja n'u ka wulikajɔ la chef d'état-major ko fana ko a b'a ka tanu ta ka ɲɛsin dugudenw ma duguden minnu bi n'olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa nin bamanciwale kɛbaa ninnu daga bɛ se ka bɔ u dala cogo min na ni kibaruyaw fana ye Keba fana ko a ɲininen don dugudenw fɛ bi degun ni magwa min bɛ ka da u kan ka kɛ ni kow ye u k'u mabɔ nin bamanciwale ni juguwale kɛbaa ninnu na yaasa armée ka baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ani basigi ale kɔnɔna na kunungo n y'a f'i ɲɛna n ko Gao Kanfiruni kɔnɔna na Keba min ye général de brigade Dawuda Traoré
ale ye minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ k'u di dangelen ma n'o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye nin waati na sa dugukoloko ɲɛmaya bɛ ale bolo o ni commandant de zone fana tɛ kelen ye Keba baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra i yɛrɛ tɔma ɲɛna n'o ye général de division Keba Sangare ye minɛnw bɛɛ lajɛlen ni maɲɔgɔlɔn fɛn fɛn kan ka se ka baara kɛ dugukoloko kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen taara ka di Mamadu Masawule Samake ma ko baaraw b'a bolo a ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla fan 14 bɛɛ lajɛlen dugukoloko Keba ngɔni Madu yɛrɛ tun bɛ ne nɔfɛ o biro ma n'ale o ale ko dɔrɔn ni 11 parti n'i y'ale wele ko mon colonel k'a ɲɛ bɛ fɛn na k'i jɔ ye han k'i ɲɛ bɛ Madu S n'o ye Madu Sulemani Kone ale fana bilara théâtre sud n'o ye anw fanfɛ bolo ya Keba ale bilara o ko ɲɛmaya la o fana ye dugukoloko ye donc ɲɛmaaba fila minnu b'a la bi colonel major Mamadu Sulemani Kone na ale de kun ye Kati commandant de région militaire ye ale de bilara dugukoloko kunna min ye Masawule ale kɔni bilara sa ka taa Gawukaw fɛ yen yaasa ale ka t'i wasa don o la Keba n'an bɔr'o la Bafulabekaw fɛ yen min ye taji ye o dira kalan kuncɛ o bɛna se n'o ye ɲɔgɔndan kala kuncɛw ye Mayina mairie ale dɛmɛ kɛ sa ka se ka musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye école karamɔgɔ ye u bɛ se ka san laban baaraw kɛ cogo min na sabula ɲɔgɔndan olu selen don commune mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u ko k'u kɔni bɛ nin di sa dɛfu min n'o setɔ filɛ nin ye o ka se ka kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na sabula waleya in a kɛ kun ye sa DECAP ale n'a ka cɛdenw u ka se ka baara kɛ ni nin ye ekɔliden maa 22 min kan école karamɔgɔ maa 2 min kan ka nin baara kɛ n'o contrat bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o kan ka lakurakura fana o baaraw fana bɛ a la yaasa kuncɛ kalanw ale n'a ɲɔgɔndanw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na kunnafonidila minnu bɛ Gawukaw fɛ yen kalan bɛ ka k'olu kunna yaasa u bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi baara kɛcogo ɲuman na kunnafonidila cɛman na musoman minnu bɛ arajo sow la ani minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la u bɛɛ lajɛlen welelen don sa nin kalanko in na kalan min ni a kɛkun yɛrɛ ye Gawo ani Ansongo ni Burɛm olu bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ kunnafoni dicogo ɲuman na journalisiya baara kɛcogo ɲuman min ye sɔrɔkow ye ale ni basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na jɛkulu bɛ yen n'o ye PAFEM min ye ale de kɔni kɛlen don ka nin bolo in sigi min ye dɛmɛbaaw ye sa o kɔni ye Banque mondiale ye URTEL ale ka yamaruya o kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Keba n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye Yukuo Murata n'o ye Japonkaw ka lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ a y'o bisimila kamalen a nalen a kalo 6 ye nin ye n'o ye Japon lasigiden ye a nana ka na bonyamasegin foli la premier ministre fɛ yen baaraw kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲɔgɔnlajɛba sugu belebeleba min bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko exposition universelle Osaka Japonkaw fɛ yen ko kɔni ɲinan ta Keba ko don kelen tɔgɔ dalen tɛ Mali la wa ko hukumu kɔnɔna na sa a nana ka na o de ɲɛfɔ premier ministre ye o baaraw bɛ kɛ cogo min Mali yɛrɛ ni Japon bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa an ka taa an jeniyɔrɔ fin o kɛnɛba in kan ye yiriwaliko ta nasira fɛ premier ministre a y'a ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin Japonkaw ma k'a yirula sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabalina tigɛ ye ko ɲuman ta ko ɲuman min ye bolo di ɲɔgɔnya ko ɲuman bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na Mali natɔ a se ka t'o baara kɛ Japonkaw fɛ yen yaasa Japon yɛrɛ fana bɛ baaraba min n'an fɛ yan olu ka se ka sigi sen kan kalanko ta nasira fɛ dɛmɛw ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa sa min ye sugubulo min taatɔ filɛ sigi Japon Mali a fana ye cogo bɛ se ka ɲɛ yen cogo min na min ye maa mafalen fila ye sa Keba u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛna na ni sira kuraw ye sira kura min bɛna na don Mali ani Japon cɛ kuma tɛ sɛnɛko ta nasira la seko ni dɔnko ale ni yiriwali baaraw o hukumu kɔnɔna na Ablaye Diop Kuluba faama sigiyɔrɔ la ale ka ministre so bɛ yen de Keba ale fana ye farafinna ministre lasigiden minnu bɛ yan n'olu ye farafinna lasigidenw ye ale olu bisimila fɔ masa ko groupe africain maa minnu bɛ yen ni olu ka ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati in na o ye Tchad lasigiden ye Tchad lasigiden Maroc ta ka taa farasa min ye Afrique du Sud ale ni Niger ni Benin ni Burkina ni Côte d'Ivoire u bɛɛ lajɛlen de nana ka na min ye Ablaye Diop ale kumaɲɔgɔnya in senfɛ sa kumaw ye tali kɛ mun na bi na Mali yɛrɛ bɛ dabolo min na ka foli ta ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'a yira sa ko a sera farafinna ka kelenya baaraw ka sigi sen kelen kan Marokokaw ko waleya minnu bɛ senna nin ye bi bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka hakili to ɲɔgɔn na ko kan ka kɛ kuma kuncɛ la sa Diop y'a yira sa k'a fɔ k'a b'u fo u nana ka na miirina minnu fɔ nin ye ani ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma n'Ala sɔnna a ma a n'a lase a seyɔrɔ la kuma tɛ bɛɛ ni kelenya ko kuma min b'a la cɛfɔ ni kanbɛn ani ka wuli ka jɔ kɛ yaasa bamacɛ walekɛlaw bɛ se ka kɛlɛ kunbɛn cogo min na
ko kɔni ale fɛla koba ye nin waati na kuma tɛ an ka jamanaw degun mun bɛ ka nin waati na keba nanzaraw n'o ye Union européenne ye olu tɔgɔla don ye bi ye mais kalo tile 9 san o san o y'olu ka sigitɔn a sigili ye sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko kɔni min ye Schumann ye ale ka sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ n'o ye nanzaralakaw ka nin tɔnba in ye o hukumu kɔnɔna na sa kabini kunu Bamakɔ dunanjigisow la sa u kɔni ye barosigiw daminɛ bi fana a ko ɲɛnamali bɛ sen na Union européenne yɛrɛ ɲɛma b'an fɛ n'o ye lasigiden Thomas Ecker ye ale yɛrɛ bɛ barosigiw kɛnɛ kan min ye Peter Paul Kolding ye n'o o ye u ka ECAP Sahel ɲɛmaa ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ baaraw la ka kunnafoniw di kunnafonidilaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛ a cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin waati in na o de hukumu kɔnɔna sa u taara studio tamani maaw fɛ yen yaasa u n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn masala cogo min sɔɔni sisan seko ani dɔnko an bɛ don ale kɔnɔna na kibaruya minnu fana bɛ o la k'olu da aw tulo ta kuma tɛ AES ka IMCO ka taa fara Aminata Dramane ale bisimilali kan ani baara minnu bɛ ka kɛ senna bi yaasa seko ni dɔnko san yɛrɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na an n'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. Colonel Major Abdraman Amadou ni ale ye Niger ministre ye min b'u ka pankuruko kunna ale ni Niger ka minnu bɛ kɔfɛ ani seko ni dɔnko ale sera an fɛ yan kunungo Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ na sa kunbɛra maa min fɛ o ye an yɛrɛ ka seko ni dɔnko ni dunanjigisow ka ministre ye Mamu Dafe maa mafalen caman tun bɛ kɛnɛ kan maa kofɔlen ale kɔni nana sa sabula min ye AES maa mafalenw ye nin y'a tile 3 ye olu bɛ baara la Bamakɔ yan yaasa AES IMU o bɛ se ka kɛ cogo min na Burkinakaw ta o fana kan ka na n'o ministre 3 ninnu ye sa bi sɔgɔmada in na u kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye jamanakuntigi général d'armée Assimi ale min AES ɲɛmaa ye a ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sen kan sa capitaine Ibrahim Traoré ale ni général d'armée Abdraman Chani yaasa ka se ka AES jɔnjɔn k'o sigili baaraw kɛ o kurumbo karili o bɛ kɛ bi pewu bɛn kɛra min kan sa ministrew olu na fara ɲɔgɔn kan ka taa Kuluba faama sigiyɔrɔ ka t'o di min ye général d'armée Assimi ma ale fana n'a yira a tɔɲɔgɔn na yanni anw duguden tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a mɛn sɔgɔmada in na min ye CICB kɔnɔna na baara kuncɛw kɔni olu kan ka kɛ yen i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min na seko ni dɔnko ale san hukumu kɔnɔna na min ye Aminata Dramane Traoré ye nin kalo in denbaya bɛ ale bolo sabula kalo o kalo maaw de bɛ sugandi seko ni dɔnko maa mafalenw na sa olu ka se ka baara kɛ Aminata Dramane ale kɔni nana Mamu Dafe fɛ yen miirina minnu b'a la kalo in kɔnɔ a b'a fɛ ka baara kɛ cogo min fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don a bolo a yɛrɛ ka dɔnta ye minnu ye fɛn minnu bɛ se ka mago ɲɛ yaasa seko ni dɔnko san in kɔnɔna na maaw bɛ se ka dɔ tɔrɔ o la cogo min na an ka marabolo an ka taabolo an ka dumuni kɛcogo ka taa se an ka maanifinya yɛrɛ kɛcogoya bɛɛ lajɛlen ma Aminata Dramane ale b'o dɔn keba ale de anw ka maaya la Aminata Dramane ani Mamudu Bamba karamɔgɔ Mamudu Bamba keba olu de anw kalan maaya kalan na a kɛra Aminata ka santoro in kɔnɔna na ye a mɛnna dɛ halisa a gafew bɛ n bolo maanifin i ka k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ donc Aminata Dramane sen bɛ min na a b'a dɔn min don sabula seko ni dɔnko ministre a y'a k'an ka jamana kɔnɔ Alpha Umaru Konare tile la wa min ye cɛsiri min b'a la bi o baara hukumu kɔnɔna na danaya tara ka d'a kan fana a ka se ka kɛ commune den mɔgɔw ka délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye maire jɔyɔrɔ ye o b'a bolo bi an ka jamana kɔnɔna na donc ale de kɔni sugandira sa yaasa ka se ka nin baara in kɛ keba festival tigiw ale ni seko ni dɔnko tigiw yɛrɛ b'a kalama ka fɔ k'u kun ye ɲɔgɔn ye u ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ olu fana bɛna t'o dayira Mamu la wa nin kalo sa in na fana segu fɛɛrɛ kɛnɛ wɛrɛ bɛna sigi tuguni n'o ye kɔrɛ baro ye a baaraw bɛ sen na n'Ala sɔnna ma an na tila k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka ɲɛfɔli ka na Famara ale bɛ CICB la pour que ka AES ministre ka ɲɔgɔn ye kuncɛli baara kɛ an bɛ yɛrɛ fo tagali ye biya ɲuman ta ɲuman segi i ma se k'a fɔ joona n k'a fɔ mɔgɔw ye u ka tagalakɔmisɔngɔ bila ka na d'i ma n tɛ ne ta in man ca dɛ
ne bɛ taa dɔ di segu ka taa dɔ di marakala ka taa dɔ di tumutu ni gawo ninnu na n'o bɔra la e ti bɛrɛ sɔrɔ dɛ nka ala ka taa ni ka segin nɔgɔya min ye dudenw ye k'an b'u bɛɛ fo ka musokɔrɔba fo aw ka festival de tɛ yan ayiwa n'i yɛrɛ sera ye n'i ye min bila ka na o tɛ sɔgɔmada in na ta ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn keba min ye kɔnpolo male an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen brigade kɔnɔna na sa min ye Adama Traoré k'ale fana fo Adama Kulubali ka foli ta ka ɲɛsin a ma justice n'o ye ministre ye ka foli ta ka ɲɛsin a ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen keba k'u bɛ baara min na halisa k'u cɛsiri waati in na keba ko damadɔw bɛ senna jamana in kɔnɔ an bɛ ɲɛmaaw fo Moribo Kone général de corps d'armée a n'a ka éléments k'a daminɛ duguma fo sanfɛ u bɛ baara min na nin waati in na u k'u hakili to jamana in ka basigi jamana in ka lakana jamana in ka lafiya fɛn o fɛn bɛ yen ko bɛ se ka kɛ politique ko kɔnɔna na a ka kɛ bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na an kana an yɛrɛ yira jɛna keba e ma ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi n'i sigi k'a lajɛ i bɛ miiri dɔɔnin dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko kow bɛ ka taga sira min fɛ e bɛ se k'a faamu cogo di maa min ye bamaci jɛkulu ɲɛmaaba ye k'a ɲini k'a ka minɛ o ka kɛ jamanakuntigi ni Faransi président ka t'i jɔ ka photo e bɛ se ko Faransi min bɛ a fɔ ko ale bɛ sariyaw kɔ ale bɛ droit de l'homme kɔ ale bɛ fɛnw kɔ aw ka UN kura ninnu u taara min n t'a dɔn aw ka fɛn ninnu tɔgɔ yɛrɛ di Amnesty u taara mini u bɛ mini u ma nin yan o de la an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye maa si kana an nɛgɛn an ka don ɲɔgɔn na ni gɛlɛya kɛra cogo cogo an k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na parce que a kɛra tigɛra da o da la anw de ye maliyɛnw ye i bi teri o bɛ se ka k'i sini jugu ye nka min t'i falen o ye jamana de ye ale de bɛ to a nɔ na an bɛ nin fɔ bi ka kɛ ni jamana kɔnɔ kibaruya ye tiɲɛ don an ka cɛkɔrɔba an ye tasi bila k'ale ye nka an kan ka nin fɔ fana mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dusukasi mɔnɛ yɛrɛ ɲini yɛrɛmagan degun o si kana mɔgɔ bɔ i ka fasodenya la a kɛ n'i ka hakilina n'i ka diinɛ n'i ka faamuya cogo ye nka i k'a dɔn fana k'a fɔ ko mɔgɔ tɔw fana bɛ yen aw ka ɲɔgɔn faamu nka ɲɛmaaw fana bɛ yen kiba dɛ olu fana b'u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que ko ka se ka kɛ ka ɲɛ bin kana taa kɛ mɔgɔ kan dɛ o de la an b'u fo u k'u cɛsiri basigi ani lafiya in bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de kɔnɔna na ala ka tile hɛrɛ caya ala ka nɛgɛ kanɲɛ 18 yira an na.